Bamakɔ ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ wajibate a bɛ jamana kunnafoni de maana politiki sɔrɔ kuma hadamadenya kuma kabako ko jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan sɛbɛnnikɛlaw ka magwan suko ni dugusɛjɛ cɛ wajibate u bɛ fɛn sɛbɛn tubabukan na sɛbɛnfuraw la wajibate i b'a kɔlɔsi n'an bɛ kunnafoni di sɛbɛnfura min y'a sɛbɛn maa min yɛrɛ y'a sɛbɛn o sɛbɛnfura kɔnɔ an b'o bɛɛ lajɛlen de fɔ ngo n'a ta bɛɛ wajibate a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna an yɛrɛ ka ko dilanlen don walima an yɛrɛ ka kuma labɛnnen don wajibate i k'a dɔn hakaja kuma kelen bɛ o bɛ se ka k'u bolo tiɲɛ ye bamanankan ni k'i bɛ k'a dɔ bɔ k'a dɔ la ka na n'a ye bamanankan na wajibate i k'a dɔn ni dɔ m'a jɛ dɔ bɛ se ka fara kan o ye tiɲɛ ye nka jubaju kuma kisɛ i k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw i k'a dɔn ani sɛbɛnfuraw ye wajibate n'o faamuyara foli ani tɔnni ka kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛ ye arajoso fɔn fɔ n'u daturulen b'an na Mali kɔnɔ an ka foli ani tɔnni bɛ ka ɲɛsin u ma Murujan i k'a dɔn min ye Badara Alu ye ale de ye arajoso directeur ye a ka cɛsiri ni wuli ka jɔ k'a daminɛ Muruja ka taa gosi fo Bale ka taa gosi fo Moritani i k'a dɔn awa maa ma bɛ furanjɛ in na u bɛ kunnafoni sɛbɛkɔrɔ sɔrɔ an ka foli bɛ ka ɲɛsin u ma wajibate i k'a dɔn ayiwa min ye danbanjariso ye danbanjarisokaw i k'a dɔn n'o ye faso ye yenkaw fana b'an sɛbɛkɔrɔ lamɛn wajibate i k'a dɔn fo cɛkɔrɔba bɛ to ka yɛlɛ gɛlɛ kan u tɛ ka ti ɲɔgɔn dɛgɛ an ka nin den i k'a dɔn an ka nin den k'u ni ce wajibate an bɛ sunkalo la wajibate k'a dɔn a bɛ ni ka se a cɛminɛyɔrɔ la sa sabula tile 15 tile 16 o mana sɔrɔ fɛn min na wajibate k'a dɔn kabako don wajibate k'a dɔn a fanga bɛ ɲini ka ban ji bɛ ɲini ka ban farikolo la nka limaniya de bɛ kɛ sababu ye min b'a to hakaja hali bi n'a ka bi an k'a sɛbɛkɔrɔ walo a mɛ jɛgite ale bolo bɛ nɛgɛw la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na ni a mɛ de yamaruya di kunnafoni an b'an jɔ a la sisan karamɔgɔ Batu Mara diɲɛ tɔgɔ ye dɔɔnin kɛ jamu ye ta kanto kana siga nin ye dankɔrɔba ye mankan ye joni Seba Lamini Sisoko numéro 2 wallahi Ala ka hinɛ la ya rabbi Allah n balaman tɔgɔ bɛ di wajibate i k'a dɔn a kan bɛ sinbo min ma a kana taa yɔrɔ jan a kan bɛ coplan de ma coplan XX ne ko a ma ko coplan 3X coplan min i k'a dɔn kabini diɲɛ kunungo maninkadenw bɛ référence ta min kan kabini diɲɛ kunungo i k'a dɔn Bamakɔ jeune premier bɛ référence ta coplan min kan a kan bɛ o coplan de ma wajibate i k'a dɔn dɔw bɛ n'a dugujɛ kan o don wajibate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Kayima Dende sɛbɛnni kɛbaa to a de ko Umaru Sise Baru kolondigi ko ni wuli ka jɔ ma bolo da ni hakilisigi ma kɛ wajibate ni faamuyali ma sɔrɔ IRD la Sumɛlɛ Sise Ala k'a hinɛ a bɛ sako filanan kɛ tuguni sabula Mɔnɛ n'a fa k'a dalen to kaburu dingɛ kɔnɔ wajibate sɛbɛnnikɛla ko IRD i k'a dɔn présidentsigi nata i k'a dɔn a wa sugandili kɛn bɛ gɛlɛyaba de wa sɔmingelen don ni Ala ma jankɛ IRD yɛrɛ a dakolon bɛ ci k'a filenkolon di walima a bɛ tila fila ye o siga kɔni ka nin minɛ fiyewu sabula ni bɛɛ lajɛlen ko ne yɛrɛ maa si tɛ miiri parti la maa si tɛ miiri Sumɛlɛ Sise wulikajɔ min kɛ ni bɛɛ lajɛlen ko ne yɛrɛ de ka waati sera sa wajibate k'a dɔn o bɛ na ni tiɲɛniba ye parti kɔnɔ wa o ko de bɛ sen na sabula bɛɛ lajɛlen b'i sɔn ta bɛɛ lajɛlen bara k'i sɔn i ta damafa bɛɛ lajɛlen ko ne yɛrɛ de don parti min n'a sigira sen kan san 2003 bonyaba bɛ parti in ka Ala ni Sumɛlɛ Sise a nana kɛ jamatigi ye wajibate k'a dɔn a wa président sɔrɔli Sumɛlɛ Sise fɛ saya de y'a bali n'o tɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn seyi u kun ka ɲi kosɛbɛ ayiwa nka Ala de bɛ masakɛ sugandi nka Ala ye min bolo da Sumɛlɛ Sise o de ye saya ye i b'a sɔrɔ o de ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko a kɔ bɛɛ a ko min bɛ n'o ye parti koloma tɔw ye wajibate présidentsigi min n'a dabɔlen bɛ san 2022 wajibate nin gɛn bɛ taamasiyɛn juguba ye sabula URD ɲɛmaw i k'a dɔn camancɛ ani n k'i ɲini n ka dulonmaw bɛɛ lajɛlen ko ka ale yɛrɛ de ka waati sera sɛbɛnnikɛla ko min ye parti ɲɛmaa ye n'o ye professeur Saliku Sanɔgɔ ye i k'a dɔn a ye wulikajɔ boloda wulikajɔ min n'o ye ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya hakaja min ye parti ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ cɛbɔ bi kɛ URD to a la a bɛ taa
parti kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kuma min fɔra min n'o ɲɛsinnen bɛ san 2022 ma Buwa Jabate o kuma in fɔ a ye maa caman ɲugu a yɛrɛ la sabula dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ hakaja o ti ɲɛ olu bɛ min fɛ u ka bolomada maa wɛrɛ de ka min ye maa koloma ye sɛbɛnnikɛla ko maa caman kɔni b'a la min bara ka kuma i n'a fɔ Jɛrɛjɛ Kulukura min sigira n'o ye bɛnkan ye o bara ka maana Seydou Mamadou Kulubali to a la ŋunugunu caman de y'a jira jango min ye URD ye i k'a dɔn a dangɔrɔba caman y'a jira k'a fɔ u ka parti ta ka taa dulon i k'a dɔn ayiwa min ye Seydou Mamadou Kulubali la min ye seratigi ye i k'a dɔn présidentsigi nata Buwa Jabate kɔsa in na fana ŋunugunu dɔ bara ka poyi dɔw bara ka Bubu Sise fana to a fɔ k'a fɔ o natɔ don ayiwa min ye parti ye a k'i bolomadaw fana kan nin kuma minnu bara ka fɔ ani parti koloma tɔ fana bara ka min fɔ olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na Buwa Jabate o de ye n'a ma ɲɛ candidat bi ta a bi ta parti de kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kuma ninnu bara ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ i k'a dɔn u ka kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen n'u k'a ma réseaux sociaux Buwa Jabate i k'a dɔn kɔni dara ka maa hakili sigi sabula kunnafoni sugu bɛɛ lajɛlen bara ka jɛnsɛn min ye gɛlɛya ye a bara k'o de maana gɛlɛya min kɔni donnen bɛ parti ye a ɲɛmaaso mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ Buwa Jabate yalima URD min ye parti ba tɔw sɔrɔ o bɛna URD fana sɔrɔ wa a siga ka n'i minɛ u bara ka taa cogo min na Buwa Jabate ni hakiliw ma fara ɲɔgɔn kan Buwa Jabate ni ɲɔgɔn ka taa fan ma lajɛ dɔ k'a to ayiwa dɔ k'a bila dɔ ta la Buwa Jabate n'u tora nin bolo kɔni kan URD a fɔ k'a cira Sumɛlɛ Sise ale min n'a ye wulikajɔ kɛ k'a ni di k'a farisogo di k'a ka nafolo di URD a sinsinni na Buwa Jabate i k'a dɔn u na Sumɛlɛ Sise u n'a ni degun tuguni i k'a dɔn k'a to a kaburu kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye Umaru Sise ka sɛbɛn don an ye min zalo ka bɔ le Kayima dende kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dama tungara ne bɛ n tigɛ don le démocrate fasiriba n'o ye Agimuru ye Agimuru a ko hali bi an ka to URD kɔnɔ san 2022 karamɔgɔ dama tungara min ye Mamadu Igwari Jara ye a ko siga kɔni tɛ min na bolo bɛ sɔn ka ta ka da Mamadu Igwari Jara kan karamɔgɔ dama tungara fasiriba yɛrɛ kɛmɛ ka sɛbɛnni caman k'a kan a ko n'i y'a lajɛ san 2022 malidenw welelen don ni ka don gundo soni kɔnɔ ni ka président kura ta an ka se ka bɔ cɛmancɛ fanga la a ko n'i ye URD kɔnɔnaw lajɛ karamɔgɔ daba tungara kabini kalo in tile 27 mankanw daminɛna URD kɔnɔna la sabu maaw tɛ ka sɔn ɲɔgɔn ka fɔta ma dɔ mana fɔ a finnen don dɔw b'a fɔ a jɛlen don karamɔgɔ daba tungara ɲɔgɔn sama kɔni n'a donna jɛ kɔnɔna la ni ala ma na ni hakilina ɲuman ye jɛ bɛ ci po fasiriba ko URD na ci wa i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na min ye hakili ɲumantigiw olu na maaw fara ɲɔgɔn kan wa karamɔgɔ daba tungara ko bi kɔni ka goni baki URD kɔnɔna la fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ da bɛɛ bɛ ka maa min sɛgɛrɛ n'o bɛ réseaux sociaux kan n'o bɛ journaux kɔnɔnaw la Mamadu Igwari Jara a bara ta ko n'i ye Igwari Jara ka ko taabolo lajɛ karamɔgɔ daba tungara a bɛ maa jigiya fa ni k'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la URD jamakulu bɛna bɛn Igwari ma a ko n'i ye Sumayila ni Igwari cɛ lajɛ u ye jɛɲɔgɔnya teriyaw kɛ olu gunow bɛ ɲɔgɔn bolo a bara ta Sumayila tun bɛ Igwari nɔfɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n terikɛ na fara an ka jan ka baara kɛ a ko min ye o jigisɛmɛ kumaw ye Igwari kɔni hali n'a mana fara URD kan Sumayila ka ɲɛnamaya la nka Sumayila kɔni fatule a y'a dalakan bato sabu a y'a fɔ Sumayila Sise don dɔ n teri n jɛɲɔgɔn siga kɔni tɛ min na a mɛn o mɛn don dɔ n bɛ don URD kɔnɔ ko a y'a fɔ a y'a kɛ min ye Mamadu Igwari Jara ye karamɔgɔ daba tungara fasiriba ko cɛ min don ko kankelentigi don maa min don ko danayaba don maa min don ko politiki kuma fila k'a to maa ye maa min don sɛbɛkɛla don karamɔgɔ daba tungara ko banki nafolotigi don nafolo jidili nafolo baarali farafinna kɔnɔ ka taa bila nansarala ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o baara ɲuman ye fasiriba ko a ko Mamadu Igwari Jara karamɔgɔ daba tungara a dɔn bɛ ni baara lakika ye a tɛ munumunu salo fɛ baara la n'a ye min daminɛ a b'o kɛ ka taa bila fa dan a ko n'i ye Mamadu Igwari Jara lajɛ karamɔgɔ daba tungara URD jamakulu fangiriman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ su k'u yɛrɛ la ko ye olu ka cɛbɔ sɔrɔla olu y'u bolo mana bɔ maa min nɔfɛ u tigɛ b'a la u dan b'a la Mali marali o tɛna kamana guwan sabu n'i y'a lajɛ jamana bɛ mara ni dɔnniya ye o tuma ko dɔnniyatigi don jamana tɛ mara abada ni nafolo tɛ karamɔgɔ daba tungara nafolo bɛ jidi hakilina mun na a ko dɔnniya belebele o fana bɛ a la a ko n'i ye Mamadu Igwari Jara lajɛ karamɔgɔ daba tungara a ye tɛmɛtɛmɛ min kɛ fanga tɛmɛnw fɛ olu minisiriya la a ko a ye nɔbila kɛ a bɛɛ lajɛlen la a ko Mali yɛrɛ budget ka taa bila 2000 miliyari ala ni Igwari sababu
Fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura n'i y'a lajɛ min ye Mamadu Igor Jara ye i b'a ye k'a fɔ a ye etikano bila kɛ ni ka livre dɔ bɔ c'est possible au Mali min ye Mamadu Igor Jara ye a ka tɛmɛsiraw a ka hakilinaw a y'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ a kɔnɔna la a ko Mamadu Igor Jara a kɛra cɛbɔ ye san 2018 min ye kalafili yɛrɛ taabolo ye karamɔgɔ daba tugura k'a b'o dɔɔni k'o dɔnna kari a tɔ tora mun ye URD jamakulu minnu bɛ yira-yirana la karamɔgɔ daba tugura k'u ka kungilenna n'u ka taabolo dɔnna ka ban Mamadu Igor Jara la solution min ye URD karamɔgɔ daba tugura sigi kɛmɛ k'u lajɛ o kuma don jumɛn jama bɛɛ lajɛlen da bɛna bɛn ni Igor Jara ye o kuma ni ka gɛlɛya ta ka bɔ ka ban URD kɔnɔna la kunnafoni filani ye an ye min bɔ le démocratique kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnni kɛbaa de ye Abulayi Jara ye Jarakɛ Bɔjibate sufɛ kɔnɔ n'i y'a wulilen kana ɲininkali kɛ n'a ma tu fɛnɛ i b'a sɔrɔ fɛn tunda na Bɔjibate i k'a dɔn Ala ka sebaaya i k'a dɔn o bɛ ɲini ka da anw yɛrɛ ma sa Bɔjibate i k'a dɔn Bamanjɛ wale a bɛ ɲini ka dɔgɔya jamana kɔnɔ jahadimaw tasuma wulilen d'u la fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Bɔjibate i k'a dɔn an ka Mali sɔrɔdasiw ani tubabu sɔrɔdasiw u farala ɲɔgɔn kan Bɔjibate k'a dɔn tile fila in na u b'a fɛ ka jamana yɛrɛ de fura k'a sɛbɛkɔrɔjɛ sabula min ye jahadima ye maa 26 kɛnɛ k'u da joli la Bɔjibate i k'a dɔn ayiwa min ye Alatona fanfɛlaw ye Wagadu kungokoloba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ŋunuŋunu ani ayiwa kunnafoni sɛbɛndiyalaw olu caman y'a jira kɔsɛ in na Alatona Bɔjibate Alatona i k'a dɔn ka taa fo Wagadu kungokoloba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ ni jateminɛ a kɛra sababu ye min ye cɛ 26 ye Bamanji n'o ye terroriste ye k'u da joli kɛnɛ na Bɔjibate min fana ɲɛnama minɛna jandow la sɛbɛnnikɛla ko min jara nin bɛɛ lajɛlen Bɔjibate sɔmin kɛra k'a fɔ u jabala ba dɔ bɛ u ko min ma to a ka na base n'o ye u sigiyɔrɔ ye Bɔjibate u kun kelen bɛ k'u dala bɛɛ ayiwa n k'i ɲininka Wagadu kungokoloba kɔnɔ marifajugu u ka balo Bɔjibate i k'a dɔn mobili caman de moto caman de o de faralen don ɲɔgɔn kan sabula u ka nin daga yɔrɔ in Bɔjibate k'a dɔn n'i ye tiɲɛni kɛ u bɛ boli ka t'u dogo yɔrɔ la Bɔjibate u b'u ka labɛn ni dabali bɛɛ tigɛ o yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw kɔni y'u sɛbɛkɔrɔ bɛlɛ Bɔjibate i k'a dɔn bolibaatɔ maa 20 ani kɔ u y'o fana daji sɛbɛnnikɛla ko nin ko in ɲɛna awa fɔ k'a fɔ k'a to ten sabula Bamanju Bɔjibate k'a dɔn waati ni digi bɛna k'u la u bɛ t'u daga yɔrɔ la Bɔjibate k'a dɔn u bɛ dabalijugu ni fɛɛrɛjugu tigɛ sani an k'u kɔnɔ u ka bɔ dɛ i k'a dɔn o tuma u dogolen bɛ yɔrɔ min u bɛ taa ɲini sa sɛbɛnnikɛla ko ayiwa nin de bɛ kɛ sababu ye Bamanjɛ wale ka ban a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔjibate i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye dɔgɔfiri n'a lamini i k'a dɔn wulikajɔ bolo dalen don sabula kɔsɛ in na u kun ye Bamanjɛ wale dɔ ta k'an ka sɔrɔsiw tɛgɛrɛ olu tɛmɛtɔ fo sɔrɔsi kelen yɛrɛ tora a la sɔmin kelen don k'a fɔ awa jɛkulu min n'u k'a ma Katiba Ansar Eddin Masina n'o bɛ Masinakaw ka cɛ kofɔ Amadu Kufa Bɔjibate sɔmin kelen don fana k'a fɔ Bamanji jɛrɛ jɛkulu bolofara dɔ fana bɛ yen minnu bɛ Akimin na ninnu bɛɛ lajɛlen de kalajolen don ɲɔgɔn na ka t'u ka jabala kɛ Wagadu kungokolo kɔnɔna in ye Bɔjibate i k'a dɔn maramafɛn ani mobili caman de bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ wa yɔrɔ in yɛrɛ ni Muritani donda man jan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra sababu ye min b'a to sɔrɔsiw ka ɲɛta i k'a dɔn a ɲɛna a ko kungokoloba in Bɔjibate kuma min n'u ye Bamanjuw sɛbɛkɔrɔ dasi u donna kungokolo kɔnɔ u nɔfɛ ka taa bɔ u sigiyɔrɔ kan Bɔjibate i k'a dɔn yankadi ye ɲɛ marifa mobili Bɔjibate u n'a damanda u ye tasuma k'a bɛɛ lajɛlen la k'a daji Bɔjibate sɛbɛnnikɛla ko u y'a dɔn sa k'a fɔ sira dɔ de bɛ bɔ ayiwa o yɔrɔ in na ni ka Kayi sɛgɛrɛ ka taa fɔ min ye Sogolo ye i k'a dɔn Gire ani Muruja min ye Nara ye i k'a dɔn i bɛ bɔ ɲɔnɔ sira dɔ bɛ yen Bɔjibate ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ duguba fɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye sɔmi ye a dɔnna k'a fɔ u tɛmɛ sira in o fana nana ɲɛdɔn Bɔjibate k'a dɔn ayiwa min fana ye o k'o sira kelen u bɛna tɛmɛ Nampala fɛ Lere ani Juwara Bɔjibate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kalansolen don ɲɔgɔn na k'a kɛ dakurunya kelen sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw kɔni y'a sira bɛɛ lajɛlen tigɛ sa jahadima fɛn o fɛn bɛ furanjɛ in na Bɔjibate k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ko yonba de a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔjibate k'a dɔn waati kɛra mankan kun dara kosɛbɛ i y'a dɔn kɔni o bɛnkanw a n'o hakilinaw fɔra min ye Farabugu ye jahadima minnu bɛ munumunu salo la ani donso minnu bɛ yen i y'a dɔn Usumani Madani Serifu Hayidara ale kun kumana a ka kumakan kun mɛnna kosɛbɛ
k'a fɔ mankan in ka da mankan in dalen don ngo n'a ta bɛɛ wajibate i k'a dɔn bamaji ninnu to ka bali di i k'a dɔn ka taa kojugu kɛ sɛbɛnnikɛla ko aw min filɛ nin min y'an ka sɔrɔsiw u ni marifaw bɛ ɲɔgɔn na u ni pankuru kisɛmaw bɛ ɲɔgɔn na wajibate i k'a dɔn u ye munumunu salo kɛ kɔsɛ in na min ye u ye bingani min kɛ an ka sɔrɔsiw ka ɲɔnyanfan in na kɔsɛ in na ni sɔrɔsi kelen tora la o juru sara de ye nin sɛbɛnnikɛla ko n'i ye maa kelen fa n bɛ maa 30 fa i fɛ n'i ye maa kelen jogin n bɛ maa 100 jogin fa fɛ wajibate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn tajuru sara min dabɔlen bɛ o de kɔni gɛn bɛ tasuma kami ye k'o da i k'a dɔn bamajuw tɛgɛ an ka sɔrɔsikulu n'i ye kunnafoniw ta k'a lajɛ min bɔra état major de fama wajibate u y'a jira k'a fɔ hakaja min kɔni ye cɛkulu caman de faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a kɛ dabɔ ye wajibate i k'a dɔn dabɔ tɛ dɔwɛrɛ ye u ko min ma kolɔn wajibate i k'a dɔn cɛ 1000 cɛ 100 bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ segin ɲɔgɔn fɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka kɛnɛ yɛrɛ fura k'a sɛbɛkɔrɔjɛ armée a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri an'u dɛmɛbaw wajibate maa bɛ se k'a fɔ tabarikala a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali min ye sabiri n'o ye banba ye wajibate n'o bɛ ɲɔnɔ mara la nin yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen furannen d'u fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tuguni ne bɛ n tigɛ don o bɛ kɛ le matin sɔgɔmada fasiriba n'o ye Amadi Tamba karamɔgɔ daba tugura k'an ka da ka sunɔgɔ i b'a fɔ ngɔmi yiranna mɔden karamɔgɔ daba tugura yiranna mu kuma dusukun na Mali kalafili a nafolo na sɔrɔ wa walima a tɛna sɔrɔ wa karamɔgɔ daba tugura o kuma min ye Union européenne ye o kuma u ye yiranna bɔ malidenw dusukun na karamɔgɔ daba tugura ko Mali kalafili nafolo bɛ bɛn da o da ma o kuma k'u n'a bɛɛ cɛ ka d'a ma euro wari la Ala k'u sara yarabi karamɔgɔ daba tugura min ye an ka camancɛ fanga maaw ye u kɛlen ko k'u kanabɔ k'a yira k'a fɔ an ka kalafiliw bɛna boloda k'a daminɛ référendum na ni ka taa bila masakɛ kalafiliw la karamɔgɔ daba tugura min kɔni jɔrɔ ye o daminɛ la jamana min bɛ ni wari t'a kɔnɔ o kalafili ko bɛ se ka kɛ cogo di ni dun ye kalafili musakaw lajɛ miliyari kasabi caman don nafolo in a bɛna bɔ yɔrɔ kelen jumɛn na politiki maa caman bɛ olu kɔni y'u ka dusu kami yira ni k'a yira k'a fɔ ni kalafili in tɛna bɔ ko ye sabu ko wari tɛ yen karamɔgɔ daba tugura wari nana ala barika la sabu min ye Union européenne ye min kɔni y'u ka ni cɛba dɔ ye karamɔgɔ daba tugura u ye danaya da kan n'o ye vice président ye ka na don malidenw jigi kɔrɔla la min ye Jamina Idrisi Debi ka janajaw bannen kɔ a nana an ka jamana kɔnɔ bandaw cɛ jan camancɛ fanga ɲɛma karamɔgɔ daba tugura a y'a bisimila masakɛ bulon kɔnɔna la ni k'a lamɛn sabu min ye nin dunanban ye a y'a yira k'a fɔ ale nana ci kɛrɛnkɛrɛnnenya faso Mali kɔnɔna la o kuma k'ale nakan ka di ye sabu ale nakan tɛ dɔwɛrɛ ka na nafolo di malidenw ma karamɔgɔ daba tugura malidenw k'u bolo fila jɔ min ye euro ye k'a bɛna suru an tigɛ kɔnɔ di fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura min ye référendum ye wari mun kan ka don a la u y'o calculer o kuma a ko o dira min ye député kalafili ye nafolo mun kan ka don la u k'o fana dira jamana masakɛ kalafili karamɔgɔ daba tugura k'a daminɛ premier tour deuxième tour o kuma k'a nafolo bɛɛ lajɛlen ka taa bila min kɔni nafolo dɔ bɛ don kalafili la ko dɔrɔmɛ kelen t'a jɛ u b'a bɛɛ lajɛlen ta ka di Mali ma fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura nin kuma in bɔ da kɔnɔ ni k'a ɲɛsin cɛjan bandaw ma a ye yɛlɛ misɛnmisɛn daminɛ a ko nisɔndiya batoma ni ko k'a ka tasuma fɛ n'a nunji ma fa a daji b'a fa fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura min kɔni nafolo ko ye n ka musoko ɲɛnabɔra tɔ tora wari ko ye foyi ma daminɛ a la ba nka min ye malidenw ye sa an bɛ se k'an jigi sɛmɛ ni k'an da ka sunɔgɔ karamɔgɔ daba tugura k'a yira k'a fɔ dɛmɛ kɔni don bɛ Mali ma min ye Mali ka kalafili nataw ye o kuma ko foyi tɛna kalafili bali a don se baliya ale ni Ala ka masaya n'o tɛ wariko la o ɲɛnabɔra ka ban kunnafoni filanin an ye min bɔ le matin kɔnɔ a ka bi bɔli don Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ bala tɔgɔ bɛ di Wajibate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Delta News wajibate n'i kɛra ŋana ye n'i kɛra ŋanaminɛ ŋana ye wajibate i k'a dɔn mɔɔw tɛ sɔn i ye joona fo n'a sɔrɔla i taara ka na wajibate hali ayiwa Ala ye kira di Mahamadu min ma wajibate k'a dɔn somɔɔw ma sɔn a ye joona fo a taalen ka segin ka na i k'a dɔn kira jedi la wajibate Toguna Industrie wajibate Toguna Industrie n'i y'o kofɔ jamana den dɔ don wajibate i k'a dɔn wari ɲinini ani wari sɔrɔli
bɔli jamana kelen da bɔbile ayiwa min ye Korowari jamana ye i k'a dɔn olu donna bɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bɔ Jabate anw ka jamana ye i k'a dɔn densɛbɛ ni den ɲuman i k'a dɔn i wuli man di joona bɔ Jabate n'a sɔrɔla dugawu ni barika ye tiɲɛ ye o de bɛ kɛ sababu ye i ka bɔ bɔ Jabate i k'a dɔn Seydou Nandume bɔ Jabate an bɛ don ni minɛ ko bi Mali tɛ bilen min ye Korowari jamana ye i k'a dɔn fa bɛɛ lajɛlen minɛna bɔ Jabate i k'a dɔn angɛrɛ ani mobili sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ Korowari faamaw de y'a wele i k'a dɔn o tuma an mago bɛ la dɔnniya ani se min b'i ye i k'a dɔn na Abidjan bɔ Jabate i k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen labɛnna ka fɛn bɛɛ lajɛlen latigɛ bɔ Jabate i k'a dɔn port d'Abidjan n'o ye batobaw olu bɛ bɛlɛ dangan min na bɔ Jabate i k'a dɔn yɔrɔ belebeleba tigɛra ni k'a di Seydou Nandume ma sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ bɔ Jabate i k'a dɔn min ye camion gɛmɛ ye i k'a dɔn ka taa se minɛnw ma ani ayiwa bolomafɛn caman de bato belebeleba dɔ de nana bɛlɛ a bɛɛ lajɛlen ye Togo n'a ka minɛnw ye bɔ Jabate a kana sarada Abidjan sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni dila minnu bɛ Korowari jamana na olu de ye kunnafoni ta k'a jɛnsɛn bɔ Jabate u y'a jira k'a fɔ groupe Toguna Industrie bɔ Jabate i k'a dɔn Seydou Nandume port d'Abidjan kurubukarili bɛ kɛ don min u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan bɔ Jabate i k'a dɔn tanuni ani maanani caman u y'o kɛ sabula min y'a ka bolofara ye n'o ye Toguna Motors bɔ Jabate i k'a dɔn yɔrɔ dɔ de bɛna dayɛlɛ camion baw min ye machine baw ye ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna ta ka sarada min ye port autonome d'Abidjan ye bɔ Jabate i n'a fɔ a bɛ Bajangara cogo min a ka sago n'a dunga kɛ sɛbɛnnikɛla ko Toguna Industrie a sagilen bɔ Jabate i k'a dɔn a kɛra nisɔndiyabaden ye Korowari faamaw bolo sabula a ko b'i kɛ don min bɔ Jabate a kɛra ɲɛnajɛba ye ani jama lahulata a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Afrikalo tile 19 dɔ tɛmɛnen bɔ Jabate i k'a dɔn ko in kɛra yɔrɔ min n'u k'a ma ko terminal Ororo o bi port d'Abidjan na bɔ Jabate i k'a dɔn nin bato lahulata in o ko min ma horizon leader bɔ Jabate i k'a dɔn hakilinaw na a sɔsɔlen mina caman de la bɔ Jabate i k'a dɔn kana sarada fa bɛɛ lajɛlen na Seydou Nandume i sigi yan y'i ta ye angɛrɛ i jaw mobili yɛrɛ i jaw nin bɛɛ lajɛlen dilen du ma la i ka kɛ sababu ɲuman ye anw Korowarikaw ma sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni baaraw nana daminɛ i k'a dɔn ayiwa ko kurubukarili a ka d'an ye bɔ Jabate i b'a ye k'a fɔ Jarasoba Tayiru ale ye secrétaire général ye min n'a bɛ ayiwa port d'Abidjan kunna bɔ Jabate ale tun bɛ kɛnɛ k'a ye kɔrɔfɔta a ko nin ye don belebele nin ye don barikama ye sabula farafinna yiriwa i k'a dɔn a bɛ kɛ ni farafin de ye a ko min ye nin jɛ min filɛ nin ye n'anw y'a wele k'a kana Abidjan yan bɔ Jabate i k'a dɔn hakaja a bɛna kɛ sababu ɲuman ye farafinna bɛɛ lajɛlen ma o de la Korowari i k'a dɔn faamaw u ye anw ɲɛmɔrɔya an minnu ye port ɲɛmɔw ye i k'a dɔn fɛn o fɛn n'o bɛ se k'a lafiya o baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ Korowari jamana na bɔ Jabate sɛbɛnnikɛlaw ko kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ min ye maabaw ye n'o ye foroba baarakɛlaw ye Korowari jamana na minnu bɛ ayiwa nafoloko baara la bɔ Jabate minnu bɛ affaire ani transport la Korowari n'a lamini Mali kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kadiribaw n'o ye cadre de l'administration ye u ka douanier ɲɛmaw chambre de commerce d'industrie Korowari bɔ Jabate conseil malien des chargeurs ani entreprise mina o min n'u bɛna jɛ ka baara kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ kɛnɛ kan nisɔndiyalen bɔ Jabate i k'a dɔn k'a jira diɲɛmaa na min ye Seydou ye ba Seydou Nandume bɔ Jabate i k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri min ye Korowarikaw ye olu kɔni y'a wele sa min kɔni wulikajɔ ye a ka bolofara daw fɛ yen u fana ka se ka nɛɛma sɔrɔ u ko n'o y'i bɔ a la bɔ Jabate i k'a dɔn Toguna agro industrie a yɛrɛ ye bato belebelebaden b'a to a la bato min i tulo fɔlɔ min ye tɔni ba 125 ye bɔ Jabate i k'a dɔn o angɛrɛ de nana suru i k'a dɔn Korowari sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni o angɛrɛ cɛrɛli ye Korowari n'a lamini dankɔrɔba in i k'a dɔn a kelen bɛ k'o baara daminɛ maa kelen tɛ se ko la bɔ Jabate a ko i k'a dɔn n'i ye ko ta k'a lajɛ Seydou Nandume bɔ Jabate Ala y'a ni ɲumanya de da ɲumanya in n'i n'a jɛna bɔ Jabate n'i jɛna n'a ye i na dɔ sɔrɔ a la n'i ma jɛ n'a ye maa wɛrɛ n'a sɔrɔ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo k'a bɔ Delta News kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a to ne bɛ tigɛ don min ye ayiwa
an n'a kɛ n tɔgɔntan ye Fasiriba n'o ye Kasimu Togo karamɔgɔ Kasimu Togo a ko siga tɛ min na nafolo ko mana don ko la karamɔgɔ Dabatungura ni hakiliw ma bila sira kan a ko maninfin bɛ fili ɲɔgɔn kan tiɲɛ ma siga t'o la a ko n'i y'a lajɛ min ye nafolo ko kuma belebele o bɛ Mali kɔnɔ tuguni karamɔgɔ Dabatungura ko Mali kuma ti fɔ ka ban a ko nafolo mun kan ka ta ka di parti politique ma karamɔgɔ Dabatungura min ye gouvernement de la transition ye o ko wari t'u bolo ɲinan ka di parti a tɛ di foyi tɛ d'u ma u sigilen bɛ k'a makɔnɔ dɛ a tɛ di Fasiriba ko karamɔgɔ Dabatungura min ye misi n'a y'i pan ka bɔ misibirila kunna i na wele ko cɛ sonsorolen a ko siga tɛ min na maa caman kɔni sonsorolen don ne ka nin wari in ma kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura min kɔni ye Moktar Wane ani cɛjan bandaw Hashimi Goita u ko ɲinan kɔni dɔrɔmɛ kelen min sigara Jarati a ti ci maa si tigɛ u jo don Fasiriba ko karamɔgɔ Dabatungura min ye parti politique ye kuma in bɔlen ka santalama k'a yira k'a fɔ laada mun bɛ jamana in kɔnɔna la o kuma min ye nafolomugu ye k'a ta ka di parti politique ma n'a nafolo bɛ ti jɔ fo miliyari 2 n'a kunkanfɛla o kuma ko wari t'olu bolo ɲina wari t'u bolo ɲina o kuma fɔlen karamɔgɔ Dabatungura min kɔni ŋunuŋunu ye o cayara maa caman kɔni y'i da don bara kɔnɔ ni ka kuma nka dɔw bɛ olu yɛlɛnna bili sanfɛ ni k'u kan sarada k'a yira k'a fɔ o kuma ko u da kɔni finna u ma koro don mun na wari a bɛ tigɛ ɲina ko n'i y'a lajɛ Mali sariya kɔni ko a b'a kɔnɔna la o kuma parti politique dɛmɛni ko o kuma ko min kɔni fanga tɛmɛnen olu ma min tigɛ o kuma ko camancɛ fanga ɲɛmaw k'u man k'o tigɛ fiyewu karamɔgɔ Dabatungura k'u kan ka dɔ de fara kan o kuma ko abada u tile la a man k'a fɔ ko wari in tigɛra o kuma ko wari in bɛ don donda minnu fɛ k'u bɛ hakili lajigi k'a la o kuma ko wari in dili daminɛna don min na min ye parti yɛrɛ ye a ɲɛnɛmalen karamɔgɔ Dabatungura parti bɛ so minnu kɔnɔ o so sara kuran sara nafolo mun kan ka don parti la janko a kana sonsoro o kuma ko wari ninnu donda filɛ nin ye ko maa si t'a ta k'a dun i dabara la Fasiriba ko karamɔgɔ Dabatungura ko wari don yɔrɔ k'a yera ka ban nka min ye parti politique dɔw ye olu ko k'olu ɲɛ tɛ nafala wari in dili la koyi sabu ko wari in bɛ di kun mun kama karamɔgɔ Dabatungura k'a kun jɔnjɔnba ye fɛn min ye o de ye ni ka taga électeurs fɛ yen n'o ye tɔndenw ye ka taa parti ka kumaw da u tulo kan électeurs mago bɛ fɛn minnu na tɔndenw ka hakilina ye fɛn minnu ye karamɔgɔ Dabatungura ko wari in dikun y'o ye nka ko wari in ko parti politique mun b'a kɛ o kɛcogo ye o kuma ko bolodengɔni bɛ dan o la o kuma ko n'i y'a lajɛ wari mana ta ka di parti politique fɛn fɛn ma u b'a k'u dɔngɔ n'u sago ye o kuma ni k'a buruda k'a sarada u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ko kun foyi t'a dili la bilen nka min ye Dr Umaru Marigo karamɔgɔ Dabatungura n'o ye Sadi ɲɛmaa ye ale ko wari in kɔni ka kan ka ta ka di parti politique ma sabu ko jamana ka sariya bolo dalen don o kuma ko plainte de kan ka ta ka gouvernement de transition sɛgɛrɛ wari dibaliya la min ye parti politique caman bɛ karamɔgɔ Dabatungura olu kɔni u den kɛrɛfɛ olu tɛ ka kuma nin ko in na o kuma min ye nafolo dili a n'a dibaliya siga kɔni tɛ min na min ye Mukutari Wani ka taa bila bandaw la u y'u kantigɛ damu yira u y'a yira k'a fɔ k'olu tɛna segin u kɔ koyi olu kɔni tile la a kuma kɔni tɛna fɔ olu kɔni tɛ min dɔ sa n'olu taara maa wɛrɛ mun bɛ na u bɛ se ka k'a sago ye nka olu kɔni ka tile ko ka miliyari 2 ni ko ta ka di parti politique ma a tɛ di dɔrɔmɛ 1 o kuma k'a tɛ di Bɔjabate Bɔjabate anw ye démocratie ye tubabuw de la min ye parti politique politique baara an y'a ye tubabuw la Bɔjabate n'a ma ɲɛ k'a fɔ an b'olu ladege olu b'a kɛ cogo min na a ka kɛ ten ne ma tubabu gouvernement ye min bɛ wari ta ka di parti politique ma k'u ka baara kɛ n'a ye o tɛ yen an fana man ka kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ parti politique fɛn o fɛn bɛ Europe jamana na n bɛ nin parti in fɛ n bɛ karisa de fɛ Bɔjabate mɔgɔ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wari bɔ hali ni élection bɛ kɛ mɔgɔ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wari bɔ k'a di anw ta yan b'a minɛ jamana bɛ se o la baara daminɛ fura dama taara san 30 Mali ma kɛ Mali ye don o don janfa don o don coup d'état a bɛɛ ye parti politique ye ka tila ka wari d'a ma tuguni a ka tila ka jamana don dingɛ kɔnɔ a tɛ di yɛlɛma min fana bɛ yen a tɛ di sini ni banfula bɛ nin kun na sinikɛnɛ ni banfula bɛ nin kun na i yɛrɛ t'a dɔn bilen min ye min ye ne m'a dɔn maliyɛn bɛ ɲinɛ parti politique kɔ aw k'a jateminɛ député joli a bɛ nin parti in na a bɔra nin parti in na ka taa nin na i bɛ taa député la nin parti in kɔnɔ o tile fila kalo kelen san kelen a bɔra o la ka taa yɔrɔ wɛrɛ nin maire a taara maire la nin parti in don a la i b'a ye k'a fɔ kalo kelen kalo fila o ni maa 40 bɔra o parti la ka taa yɔrɔ wɛrɛ mais mun de kɛra anw na to nin jugusagoya la parti politique bolo maliyɛn ma se ɲɛyɛlɛ sa o kɛra dɛ waati dɔ sera Bɔjabate a tɛ di Badaw Hashimi Goita Moktar Wane Ala ka barika d'u la nɛgɛw kɛrɛfɛ balan tɔgɔ bɛ di
Bwajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'express Telimankɔrɔ Bwajibate i k'a dɔn ayiwa min ye baara ɲuman kɛli ye ni maa taara a sigi kelen bɛ ka min kɔnɔ a jɔrɔ ti maa minɛ décembre kalo tile 23 Bwajibate i k'a dɔn agence nationale de développement des biocarburants ANADEB Ablaye Kaya ale de welela ni ka k'a ɲɛmaa ye o don y'a sɔrɔ a bi janjow la Bwajibate a bi baara min kan ka kɛ jamana wɛrɛ la a sɔrɔ a n'a nafa ka bon kosɛbɛ nka Alikaya ko ni ne welela faso fɛ i k'a dɔn ayiwa baara la hakaja hali ni min sɔrɔ k'o la n b'o bila ka taa jamana ta kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min kɔni ka ɲɛ duman sera k'a ye ni ka wele bila ma o ye ministre Lamini Seydou Traoré Bwajibate i k'a dɔn ayiwa min ye Kaya ka nani Bwajibate a bɛna fisaya ni cakɛda in ma kosɛbɛ sabula cakɛda in biribaralen kun don a sigilen kun b'a sesabara kɔnɔ Musa Jara ko a ko Ablaye Kaya yɛrɛ ye jɔnni ye a bangena juin kalo tile 15 san 1967 Gundam Ablaye Kaya i k'a dɔn a kalannen don sabula ko min ma diplôme de gestion ENA o b'a bolo Bamakɔ san 1997 o tɛmɛnen kɔfɛ a ye diplôme d'études approfondies k'a ma ko DEA en sciences et gestion marketing o b'a bolo Bwajibate i k'a dɔn marketing communication université d'Angers France a y'o wala salo division communication Bwajibate i k'a dɔn a y'o ɲɛmaaya kɛ Icatel Mali la kabini bi a yɛlɛmana ka kɛ Orange Bwajibate a laban na danaya dara k'a bila ka taa Niger i k'a dɔn a bɔ ni ka t'o baara kelen kɛ yen Bwajibate nka octobre kalo san 2009 min ye Kaya ye directeur général cabinet K2A Bwajibate Niger jamana na i k'a dɔn expert do en communication Bwajibate sabula wulikajɔ ni jateminɛw min bɛ se k'a to dabali ni fɛɛrɛ bɛ tigɛ yanga ka bonya ɲɛdɔnni ka kɛ Bwajibate u laban nana ta k'a ko de ye u ko yɔrɔ minnu ma autorité du bassin ABN i k'a dɔn jamana kɔnɔntɔn bonyanko Kaya a bolo dalen b'o bɛɛ kan ko n'a ta bɛɛ Bwajibate k'a dɔn Mali gouvernement ye wele bila ma ni cakɛda in min ye ANADEB ye ANADEB ye cakɛda ye sigi kelen bɛ ka min kɔnɔ Bwajibate sabula a wulikajɔ ni ayiwa hakilinaw u ka fara ɲɔgɔn kan joona min kɔni bɛ se k'a to hakaja ayiwa min ye di ye i k'a dɔn di n'o ye yelen ye yelenkura minnu bɛ se ka bɔ an yɛrɛ fɛ an ka fɛnw na i k'a dɔn ANADEB b'o baara de kɛ jamanakuntigi min ye bandaw ye min ye a ka danga ye Colonel Assimi Goïta premier ministre Mokhtar Wane u ye danaya ta ka da ministre Lamini kan Lamini de y'a sɔgɔbɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka na n'a ye jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ jira k'a fɔ hakaja a ka nani a ma nimisa nka kalo 6 a b'o de di Bwajibate k'a dɔn a na kɛ mɔɔw ɲɛna ko Mali kɛra jamana kura ye sabula i k'a dɔn fɛn minnu fɔlen bɛ Bwajibate k'a dɔn yelen ka se ka b'o la min ye a bɔ cɛsiri ani wulikajɔ minnu ni o ɲininen bɛ i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kalo 6 min ye Ablaye Kaya ye a nafuradama a ye kɛnɛ fura k'a jɛ Bwajibate k'a dɔn baarakɛlaw olu nisɔndiyara ba ɲumankɛw ani dɛmɛbaw n'o ye PTF ye olu ko nafolo caman de b'u bolo u sigilen bɛ ka Kaya kɔnɔ n'a ko don o don taw olu labɛnnen don Bwajibate k'a dɔn ni bɛna dɔ fara jamana yelenko a n'a tasuma ko kan a ko k'a sababu kɛ mun ye Bwajibate k'a dɔn ANADEB a directeur kura a b'a dɔn gɛlɛya ni gɛlɛya minnu bɛ yen a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a ko i k'a dɔn ko damadɔ bɛ yen u ko min ma biocarburant Bwajibate a k'a sɔrɔ bɛɛ fɛ u ko min ma biocarburant Bwajibate a ka ye bɛɛ lajɛlen fɛ u ko min ma biocarburant a dabɔkun ye fɛn min ye a ka se ka bɛɛ lajɛlen nafa a ko nin ye fɛnba saba ye min kan ka wulikajɔ boloda i k'a dɔn ayiwa ale nakun ye fɛn min ye a ko n'i ye Kaya ye i k'a dɔn saa kalo 12 a cɛsiri nka a b'i pari dɛ Kaya non saa kalo 12 a melekelen don ɲɔgɔn na i ko ndamani a b'i pari de ko kabako nin kun ye sɛbɛn ye Musa Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ Express kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a to ne bɛ tigɛ don nouveau réveil ye parce que n'o ye la rédaction karamɔgɔ dɔ b'a to an ka taa Segu Sido ani Balanzan do anw ka so min ye Banikujan ye karamɔgɔ dɔ b'a to ko fali bɛ ka da ka Segu marabolo la dɛ Banikujan Banikujan Fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a to min ye wulu Banikujan
parce que ba ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye wulu o kuma ko min ye dunni kɔni ko bɛ da wulu kan Segu marabolo la dɛ parce que b'a ko nin sɛgɛsɛgɛli baaraw bolodara kabini waati jan ni ka kunnafoni da diɲɛma kulo kan a ko n'i y'a jateminɛ min ye baarakɛbaliya ye maa dɔw kɔni bɛ olu kɛmɛ k'u hakilinaw ta ka don wulu jago la karamɔgɔ dɔ b'a tugura ni ka taa wulu garabaliw yɛrɛ bila kɛrɛfɛlanw la a ko in tɛ hali dogofɛn ye a ko n'i ye Segu dafɛ dugu caman lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye wulu jago kɔni ye sanni feere a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna jɛrɛjɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ baganw ka ladonni kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ ko wulu bɛ kantigɛ ka dun Segu marabolo la kilo ko bɛ t'i jɔ wulu 300 bɔɲango la ka kɛnɛ dun karamɔgɔ dɔ b'a tugura walima ni k'a jeni walima k'a kɛ naji ye a ko wulu dibi yɛrɛ kɔni a bɛ fan caman kɔnɔ Fasiriba ko a ko min ka gɛlɛn nin ko in na a ko min kɔni ye dantanfɛn don dantanfɛn min don a bilalen bɛ minɛn min kɔnɔ o de ye ani adamadenw gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na o kuma min ye sokɔnɔ dantanfɛn don o kuma ka kan a ka ladon a ka furakɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'i ye wulu yɛrɛ ye ko a bɛ adamaden kan mɛn o kuma wulu o kuma n'i y'a lajɛ a gɛrɛlen don adamaden na kosɛbɛ a ko wulu kɔni karamɔgɔ dɔ b'a tugura a b'an ka adamadenya mago caman dilan a ko jamana dɔw yɛrɛ kɔnɔ wulu kɔni a bɛ bila ni ka taa fura san walima ka taa na san tugu fiyɛ la nka min ye Mali ye o kuma min kɔni ye o timinadiya ye o t'anw na ani wulu ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura maa minnu bɛ wulu businessw kɛ k'u bɛ dosokɔrɔ san min ye darasi 2000 ni k'a lamɔ tile damadɔ k'a feere 4000 Fasiriba ko n'i y'a lajɛ k'a daminɛ san 2018 ka na bila san 2020 a ko wulu mun feerela min ye Segu marabolo kɔnɔ o san 2 kɔnɔ o ye wulu 100 ani wulu 30 130,000 Fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura min kɔni ye wuluko ye i b'a ye k'a fɔ walima ni ka fa ka sogo ta ka taa n'a ye an dafɛ jamanaw la a ko de kɔni ɲɔgɔn ɲalen don Segu marabolo kɔnɔ a ko min kɔni jamana yɛrɛ ye a ye sariya dɔ ta o sariya kɔni ni maa min kɔni minɛna danna juguya la wulu la karamɔgɔ dɔ b'a tugura ko tigi bɛ se ka tile 6 ka taa bila tile 16 la o kuma a b'o kɛ kaso kɔnɔ sigi la o kuma a ka wari sarata fana b'a daminɛ 2000 ka taa bila 20,000 na a ko wulu ni tɔbɔtɔbɔli ka kan wulu ni man ka tɔɔrɔ fo ka dama tɛmɛ wa ni wulu banana karamɔgɔ dɔ b'a tugura an b'an yɛrɛ furakɛ cogo min na ko wulu fana kan ka furakɛ fo ka taa fɔ k'a jora a ko min kɔni Segu marabolo ye ko wulu mun bɛ dun ye a tɛ dun Mali marabolo si la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli don bɛɛ n'i ka dunfɛ Bɔjɔbate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan kosɛbɛ Bɔjɔbate k'a dɔn sunkalo in na makɔrɔni kelen min bɛ yen n'a kelen bɛ ayiwa wuli ka jɔ ani nisɔndiyafɛ o de ye makɔrɔni pasta duma makɔrɔni pasta duma a bɛ dugu la Bɔjɔbate k'a dɔn a bɛ dugu la makɔrɔni min n'i y'a kɛ da kɔnɔ miniti 1 miniti 2 ji wulilen kɔfɛ Bɔjɔbate y'a mɔna n'a y'i ja jɛgɛ k'a la n'a y'i ja sogo k'a la n'o tɛ n'i ye jaba sauté k'o k'a kan dumuni duman sɔrɔ la Bɔjɔbate k'a dɔn foli ani tanni san b'a sɔrɔ dankɔrɔbaw bɛ wuli ka jɔ la fa bɛɛ lajɛlen Bɔjɔbate k'a dɔn Samsara Couture Fatumata Numazana Bɔjɔbate san b'a sɔrɔ cɛ 100 ani ko karilen bɛ ɲɔgɔn na atelier kɔnɔ dɔ bɛ fini tigɛ dɔ b'a suma dɔ b'a brode dɔ b'a kole Bɔjɔbate i k'a dɔn min ye Bayel Arch dankɔrɔba min n'a tɛ layidu di diɲɛ na k'a wuli Bayel Arch i k'a dɔn ayiwa min ye kodɔnso kɔrɔ dugumana Jelibugu san b'a sɔrɔ dankɔrɔba a bɛ anglais kan k'a fɔ a bɛ tubabukan kan k'a fɔ a bɛ marakakan k'a fɔ a bɛ ka filakan fɔ Bɔjɔbate Bayel Arch n'i taara muso 100 sigilen sɔrɔ min ɲɛlen ye ka ɲɛ a bɛɛ ta ye o de ye Bayel Arch ye ne denmuso don Hamafi a bɛ se yɛlɛ la minɛ ne jatigimuso Bayel Arch Bɔjɔbate foli ani tanni a kɛ ka ɲɛsin ni muso gorobinɛ ma min ye Cucu Babi Cucu Babi muso gorobinɛ o don Bɔjɔbate kabini kunun ko Cucu Babi ani bi Cucu Babi an ka foli b'a ye radio jɛgɛfɔ ka frigo fɔlɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye ko baarakɛlaw bɛ jisuma min Cucu Babi de ye an ka foli b'a ye e ko waati ma dafa waati dafara Bɔjɔbate k'a dɔn sadani na min ye Burapele ye ani a jɛɲɔgɔnw olu bɛ n'u sigi i k'a dɔn farikɔnɔjɛ k'u sɔn ni da kan Real de Madrid Bɔjɔbate o ma foyi y'a la fɔlɔ Bura est-ce que Real bɛ qualifier bilen Bura Real bɛ qualifier a Real ko banna o dɔ bɔra garisigɛ la u tɛ foyi sɔrɔ ɲina foyi Real tɛ diɲɛ foyi sɔrɔ u tɛ Coupe du Roi anw y'o ta sa championnat o porokotora ligue kɔni foyi Real ko banna a dakolo bɛ ci sa Chelsea ballon tan na tout peut arriver koyi rien ne peut arriver avec le Real ce Real là c'est la merde Bɔjɔbate k'a dɔn ayiwa min ye bi ye Parni
parini k'u kuni melege ka taa n'u ye nin jeni Mbappé kalo 3 denni ka sin ka na ka mun don anw na ala bi fila wa ma dɔn bi saba a y'o de don anw na ko maa de bi kodɔnna bugɔ ka taa ten u bɛ se ko la dɛ pari ka ko banna o ninnu b'u kuni melege ten k'u ka ko b'a bi i k'a dɔn surafana t'o ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 i bɛ kɛ nin gafe kelen kan i k'a dɔn sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an b'i kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakale maa min y'an dɛmɛ nɛgɛw la an bɛ Jakite Suwa Kɔlɛ ale tun b'o kunna Buwa Jabate Daba Tunkara a k'an bɛn sini nin kɛnɛ kelen kan min ye foli ani tɔnni an b'o kɛ ka ɲɛsin an kɔrɔkɛ Bama ABK International Buwa Jabate i k'a dɔn baara ɲɛna wa salam